ne o ni Burkina olu fara ɲɔgɔn kan keleyana walasa ka laɲini kɛ ɲangili bere minnu bina jamanaw kan jamana saba furancɛ saba nin kan u ka se ka wuli nga lajɛ kɔnɔna na farafina gun jamanatigiw o ni CEDEAO jɛkulu yɛrɛ u ye ɲangili ninnu u sabatira Mali ni aywa Laginɛ ni Burkina kan barisabu caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka aywa ni ɲangili ninnu o bina wuli waati jumɛn yala a bina segi ka sariya sunba o sigicogo fo ka labɛn jamanaw kɔnɔ ni ɲangili bina wuli wa o kama an bina bi an ka dunanw ta ani ka kuma d'anw ma aw minnu y'an lamɛnnikɛlaw kuma falen la aw fɛ ka se ka hakilinaw di mun de bina se ka kɛ yala yɛlɛma bina don a ko la don n'a nata la fɛɛrɛ jumɛn kan ka latigɛ furancɛ fangaw fɛ yaasa dunuya kelenya tɔn ka se ka ni jamana saba sigi u ka lajɛw la ani jɛɲɔgɔn hukumu kɔnɔna na ayiwa sisan an bɛna tulo kɔrɔbɔ yanni an ka se ka n'an ka dunanw bisimila ani ka kuma di an lamɛnbagaw ma. I ni ce ka ɲininkali la Voix de l'Amérique VOA Afrique kuma laseso kelen min bɛ kunnafoni tɛntɛn ni k'a fɛsɛfɛsɛ ka kungun na ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na ni ka sɔrɔ ka kisɛ la k'i ka jɛlen di aw ma. an ka foli bɛ an lamɛnbagaw ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ani minnu fana bɛ k'an mafilɛ ni waati kɛrɛnkɛrɛn na an ka Banbara page kan n'o ye Facebook ye. Ayiwa an y'a fɔ cogo min na kuma daminɛnen an ka bi jamukan bɛna tali kɛ duniya kelenya tɔn o ka lajɛrɛba min kɛra o don dɔgɔkun tɛmɛnen Addis Abeba n'o ye Ethiopie jamana faba ye ka kɔw ɲɛ Mali ni
Burkina Faso o ni La Guinée olu jamana fangaw ka akɔ ka ministre tun ye kelenya na laɲini dɔ boloda walasa u ka se ka ɲangili minnu binnen bɛ jamana saba ninnu kan wuli k'o bɔ yen ayiwa hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko farafina gun keleyatɔ ɲɛmɔgɔw n'o ye chef d'état ye olu ka lajɛra la u ko ɲangiliw bɛ to a nɔ la ayiwa sisan ko o bɛ to sɔrɔsi fanga ninnu saba kama Mali Burkina Faso ani La Guinée nga Bamako Wagadugu ani Conakry kelenya na olu y'a ɲini ka ni ɲangili bere wuli ayiwa a hakilina ye jumɛn ye nin ko la CEDEAO o ni farafina keleyatɔnba ka latigɛ nin kan jamana saba kama yala seginkɔ sariya sunba sigicogo o kan ka sarati ye walasa ka ni ɲangili wuli ka bɔ jamana saba kan wa aw ka miirina ye mun de ye a ko la aw ko di aw fɛ mun de bɛna kɛ nin furancɛ fanga saba bolo yaasa ayiwa ɲangili ninnu ka se ka wuli ka bɔ ayiwa jamanatigiw na u ka fangaw ɲamaw kan o kama n'a b'a fɛ k'aw da don an ka bi baro la a bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru kan a dayɛlɛlen don 001 202 619 02 70 o tɛ dɔwɛrɛ to dunkan na fu fila kelen fila fu wɛrɛ fila wɔɔrɔ tan ni kɔnɔntɔn fu kelen fila ani bi wolonwula walima a bɛ se ka bataki caman fana fiɲɛ sira fɛ n'an ka Facebook page ayiwa sisan an ka bi dunanw ayiwa o bɛna kɛ kalanfa Dr Mahamadou Konate ni ale ye kalanfa ye ani jɔ sariya o ni kɔkanko jɛɲɔgɔn kan n'o ye droit et relations internationales ka bɔ Bamako ka fara kan an balimakɛ Habib Watara ka bɔ Bobo Julaso ale ye dugudɔntɔn ɲɛmaa ye ka bɔ Bobo Julaso hakilijagabɔla do fana kɔkankow ni jɛɲɔgɔnko la n'o ye relations internationales ka fara kan an balimakɛ fana n'o ye ayiwa monsieur Munutamu Kani ale ye kunnafoni gafe sɛbɛn l'Express du Faso o ɲɛmɔgɔ do ka bɔ Burkina Bobo Julaso olu de bɛna kɛ an ka bi kɛnɛ kan ayiwa an bɛn'u bisimila sisan a yirala k'a fɔ ko an balimakɛ Konatekɛ ale bɛ nɛgɛjuru kan sisan ayiwa Konate i ni wula allo oui on b'a ni wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di an bɛ Ala tanu ayiwa i ayiwa o diyara n ye kosɛbɛ ayi i bɔra ka kɔrɔfɔ kan mɛn dɔgɔkun tɛmɛnen na yanni lajɛrɛ ka daminɛ Addis Abeba Bamako Wagadugu ani Conakry ayiwa olu ka jamana fanga furancɛ fanga ka minisiriw min ka baara ɲɛsilen bɛ kokanko ma u ye kelenya ɲɔgɔn kɛ laɲini boloda walasa ka ɲangili ninnu ka se ka wuli ka bɔ ayiwa u ka jamana saba kan o hukumu kɔnɔna na u ni jɛkulumaw caman ye ɲɔgɔn ye Addis Abeba nka si m'a to dunuya keleyatɔn n'o ye Union africaine ani CEDEAO n'o ye ayiwa farafina gun tilebiyanfan jamanaw ka nafasɔrɔ sira jɛkulu ye olu ye a yira k'a fɔ ko ɲangili bere minnu taara u bɛ to u nɔ na fo falen wɛrɛ ka don nka an bɛ yɔrɔ min na sisan a kuma cayara maa caman b'a fɛ k'a dɔn an ka lamɛnbagaw fɛ mun de bɛ sen na mun de bɛna kɛ nin furancɛ fangaw fɛ walasa ayiwa Mali Burkina Faso ani La Guinée u ka sigi ni badenya ani jɛɲɔgɔnkulu kɔnɔ n'o ye Union africaine ni CEDEAO yɛrɛ i bisimila docteur. Merci a diyara n ye ni an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo ani kuma in ka nɔgɔn tɔn bɛɛ n'a sigi kan don kɔmɔ bɛɛ n'a dɔn kan don anw ye CEDEAO sigibaw dɔw ye anw kɛra maaw cɛla minnu y'a tu tigɛ Union africaine fana bi ten n'o ye farafina tɔnba dɔ ye ninnu bɛɛ sigilen bɛ bɛnkan dɔw de kan anw yɛrɛ ye an bolonɔ bila bɛnkan minnu na ka an kan di parce que bibi na ni y'a ye an bɛ kumana k'a fɔ farafina k'a yɛrɛ ye o fana kɔrɔ ye ko an danbe kɔrɔ ɲuman minnu bɛ yen k'an ka segin olu ma o danbe kɔrɔ ɲuman dɔ ye dalakan ye o dɔ ye n'i y'i kan di i bɛ to o kɔ fo ni gɛlɛya bi nin kan gɛlɛya min a n'a ka bon i ka tali ma n'i y'o jira tɔɲɔgɔn na tɔɲɔgɔn b'o faamu an bɛ o danbe min kɔ n'o ye k'an dalakan labato fɛn min kɛra an ka jamana kan n'o ye fangadaraki ye mai kalo
2000 kalo tile 24 ni ma fili san ba 2021 awɔ an ka CEDEAO n'o ye anw ka tilebiyanfan jɛkulu ye n'o ye ɲangi ka kan an sɛgɛrɛ ka an bolo bɔ o tɔn baaraw la ka a ɲini an fɛ fana an ka fɛɛrɛ tigɛ joona joona ka jamana in sigi sariya labatoli hukumu kɔnɔ n'o ye fama ka ta jamana kɔnɔdenw fɛ ni kalafili sira ye o hukumu fana kɔnɔ Union africaine fana ye ɲangi ta k'an sɛgɛrɛ ka an ka baaraɲɔgɔn fana sosori olu ka y'o la voilà donc o tɛmɛnen kɔfɛ hakililajigi la an tun ye an dalakan fɔlɔ min di k'a fɔ an tɛ dɔ fara transition délai kan k'a fɔ an ye jutuma min di kalo 18 min di utu kalo septembre kalo a ka to ko an bɛ to o kɔ voilà o kun kan ka kɛ février kalo 2022 o selen an ye a fɔ ko gɛlɛyaw nana an tɛna se k'o labato an bɔra ni calendrier kura ye o calendrier an kun taara an jɔ fo san 5 o de kama CEDEAO ye dɔ fara ɲangi kan a bɔra politiki ɲangi la ka na n'a ye sɔrɔ nasiraw ɲangili la ka o gɛlɛya ta k'an sɛgɛrɛ donc ko caman kɛra bon kɔsa in na an ye baara ɲuman caman boloda min ye ka dɔ bɔ o calendrier la nana jɔ san 2 la o kɔfɛ CEDEAO ye min ye sanction économique financière o y'o wuli mais min ye politiki bunakun kan n'o ye jamana mara fɛɛrɛw ani jamana wɛrɛw cɛ olu siraw kan u ma o gɛlɛyaw wuli ka bɔ yen o kɔrɔ ye hali bi anw ye CEDEAO den ye mais an tɛ se ka sigi CEDEAO ka kungo fɔ kɛnɛ kan ka fɔ an ma hakilinata di donc an suspend ka bɔ o la ani voyage ka an ka se ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka fɔ an ka ɲɛmɔgɔ dɔ de bɛɛ tɛ an ka conseil national transition mɔgɔw ani gouvernement ministre dɔ n'a bɔra ministère étrangère la ani président yɛrɛ la donc tɛ se ka voyager ka taa CEDEAO jamana wɛrɛ o sanction ninnu bilen bɛ an kan o kɛlen don Union africaine ye o sanction ninnu soutenu kɔsa in na an bɔra ni n b'a kuma lasurunya quoi kɔsa in na an bɔra ni fɛɛrɛ kura dɔ ye o de ye k'an ni Burkina ani Guinée komi an bɛɛ bɛ lahala kelen na bi n'o ye transition militaire ye donc an bolo di ɲɔgɔn ma o ka taa ɲini k'a fɔ ni gɛlɛya ninnu ni sanction in ka wuli ni suspension in ka wuli a kɛra CEDEAO ye a kɛra Union africaine olu ka se ka wuli ne fɛ nin tun tɛ laɲini an kan ka min kɛ laɲini an tun man kan ni laɲini kɛ bawo an b'a dɔn a tɛ se ka ɲɛ an bolo parce que n'a ɲɛna an bolo o kɔrɔ ye sariya tɛ tuguni o kɔrɔ ye règle tɛ tuguni o kɔrɔ hali ni dɔ ye coup d'état kɛ ni dɔ ye fanga daraki a b'i jɔ dɔɔni après a bɛ taa fara dɔ kan o bɛ na ɲini a y'a wuli ka bɔ an ma wuli ka bɔ yen donc diɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ baaraw ɲɔgɔn sigilen bɛ sariya minnu kɔnɔ i tɛ se ka dan sago ten k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ dɔ ma bɔ a kɔnɔ parce que n'i sɔnna mɔgɔ dɔ bolo dɔ ma dɔrɔn o ye kelen ka dayɛlɛ de a ɲɔgɔn wɛrɛ ye i y'a faamuya donc kuma la hali a ka di i ka ko dɔ kɛ jamana dɔ ye mais i tɛ se bon n'i y'a kɛ ale ye diyagoya b'a kɛ jamana wɛrɛ ye donc an tun man k'a fɔ an ka jamana sɛbɛn tun man k'a fɔ yɛrɛ ko bɛ ka laɲini kɛ CEDEAO yɔrɔ wala Union africaine yɔrɔ bon an bɛ min kɔnɔ an b'o dɔn ka ban an tun ka an wasa don dɔrɔn an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan min ye lakana siraw ye voilà min ye hali nafaɲini siraw ye an ka jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka baaraɲɔgɔnya sabati olu nafa ka bonya an ka jamanakɔnɔdenw ma o tanga ka se an ka jamanakɔnɔdenw ma an wasa don o la o tun bɛ anw bɔ donc ni kɔni ye ka taa an yɛrɛ lamaloya dɔrɔn an ye laɲini kɛ ne tun b'a dɔn a tun tɛna wolo ɲuman na o de kama CEDEAO ye u ka réunion kɛ Addis Abeba u y'a rejeté Union africaine fana y'a rejeté u bɛɛ banna a ma an b'o waati de kɔnɔ bi na jamanakɔnɔdenw k'a faamu ko u ye o min kɛ a ma di anw ye dɛ mais u y'u ka kɛta de kɛ bon ni olu bɔr'o kɔnɔ o kɔrɔ ni i yɛrɛ ye sariya min sigi n'i y'o dan sɔrɔ o kɔrɔ sariya tɛ yen donc an tɛ ka taa o sira kan o da man di an si la
Ayiwa n balimakɛ Konate n y'a dɔn waati bɛrɛ t'i bolo nin diyara kosɛbɛ an ka foli b'i ye donc sisan an bɛ segin ka na an bɛ taa Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnna Bobo Dioulasso n'an balimakɛ Monsieur Habib Ouattara ale ni Munutamu Kani olu bɛ nɛgɛjuru kan ayiwa Habib Ouattara ale ye dugudentɔ ɲɛmɔgɔ ye a fana don n y'a fɔ cogo min na kɔkan ko ani jɛɲɔgɔnya o hakilijagabɔla don n'an b'a wele ko consultant relation internationale Monsieur Kani ale ye kunnafoni gafe sɛbɛn ɲɛmɔgɔ ye ka bɔ Bobo Dioulasso ye n'o ye l'Express du Faso ye ayiwa bisimila Ouattarakɛ aw ni wula ayiwa i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di ani Kani ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan basi t'u la i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn sisan an bɛ ka kuma ayiwa lajɛ minnu kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen n'o ye farafinna gun kelenya Union africaine o ni CEDEAO ma o ɲɛmɔgɔ n'o ye chef d'état ye o y'a yira k'a fɔ ko ɲangili mun taara Mali Burkina ani Laginɛ kama k'a bɛ to a nɔ la nka aw yɛrɛ bɛ se ka mun de ɲɛfɔ ayiwa an lamɛnbagaw ma a ko la barisabu yan'a ka kɛ a jamana saba olu ka kɔkan minisiriw tun ye ɲɔgɔn ye kelenya la o y'a ɲini ka ɲangili ninnu wuli ka bɔ nka farafinna gun ɲɛmɔgɔw ma sɔn o ma e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ an lamɛnbagaw ma a ko la ye mun y'a gɛlɛya i bisimila. Aba ani wula n ka foli b'a bɛɛ ye o n ka foli di VOA lamɛnbagaw bɛɛ ye o diyara n ye kosɛbɛ n'an ɲɛ b'ara bibi in na k'a fɔ ko CEDEAO ni a ka président ti Afrique jamana ka kunko tara a sɛbɛra nin n'a ninnu tɛ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn n b'a fɔ ko nin n'a ni ninnu tɛ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn kama parce que jusque là CEDEAO depuis Afrique bɛɛ n'a ka problème ye CEDEAO delila ka jogo don jɔn ka kunkolo la ka kunko ta k'a minɛ k'a kɛ a ta ye an ma deli k'o ye Sahel jamanaw n'an b'a fɔ ko zone des trois frontières ni Niger Burkina ale ni Mali ka kunko ye ka taa o tuma fo ka na se bi ma CEDEAO ma jogo don ko foyi la k'a fɔ ko an bɛna an ka armée labɛn k'a bila ka na ninnu dugu ninnu dɛmɛ parce que ninnu dugulenw o denw de bɛ sara CEDEAO ma jogo don a la mais ni k'a ye ko ninnu dugu ninnu ko bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o yɛrɛ minɛ o yɛrɛ ta CEDEAO b'a fɔ ko an b'o interdit ka voyager bon n'a ma kɛ an bɛ malo CEDEAO n'a président ma an b'a fɔ ɲɛna n'o y'a diya u ka dugu datugu ka dan an dama ma mais anw mun fana faralen bɛ ɲɔgɔn kan ni tilefani nin na u b'a fɔra k'a fɔ ko non ko fédéralisme bɛ nana fédéralisme kuma ka gɛlɛn parce que constitution kuma bɛ don a dara parce que dugu ninnu bɛɛ tɛ se ka u ka constitution ta ka kɛ constitution kelen ye dugu ten a bɛna 30 ans mais tilefani nin na an ka ministre n'an ka président ye hakili min sɔrɔ nin hakili ɲuman don an b'o fɔ dɛ an ka foli b'o ye o ka ɲi ka nin hakili nin ta ka se ka nin fédéralisme k'a sɛgɛsɛgɛ k'a biriki bila ɲɔgɔn kan ka kelen wɛrɛ bila ɲɔgɔn kan fo a kana kɛ koba ye sini parce que CEDEAO tɛ se ka ninnu mako ɲa CEDEAO tɛ se ka an mako ɲa CEDEAO tɛ se ka hali dugu minnu yɛrɛ tɛ se nin problème kɔnɔ CEDEAO tɛ k'olu dugu ninnu yɛrɛ mako ɲa parce que CEDEAO kɛlen bɛ k'u ka président le protéger a n'u ka intérêt ayiwa n'a b'a lɔn k'a fɔ depuis tuma jan Faransi le ye CEDEAO sigi don Faransi bɛ se ka CEDEAO sigi ka tila ka CEDEAO ka se ka ko kɛ min tɛ Faransi sago ye wa a yɛrɛ b'a lɔn k'o ka kɛ mais tiɲɛ yɛrɛ la an Africains ka se ka an ka ɲi ka se ka an ka kow ta n'an yɛrɛ ye bibi in na ka miiri ka lon n'an yɛrɛ ye a bɛna gɛlɛya cogo o cogo mais pour lon kelen an ka souveraineté ta. Ayiwa monsieur Ouattara i bɛ to nɛgɛjuru kan an bɛna kuma di monsieur Kani ma yanni an ka segin ka docteur Konate ta ayiwa Munutamu Kani i ni wula Kani i tulo bɛ n na allo monsieur Kani i tulo bɛ n na
Ayiwa an bɛna segin ka kuma di Dr Mahamadou Konate ma. Konate, i bɔra ka an balimakɛ Watara ka kuma mɛn sisan i ka jaabi la. Nka caman b'u yɛrɛ ɲininka bɛɛ bɛ k'a fɔ ko Mali k'i sen bɔ, Burkina k'i sen bɔ, Laginɛ k'i sen bɔ. I dun y'a fɔ cogo min na sisan, Mali ni jamana ninnu bɛɛ ayiwa dunuya kɛlɛya tɔn o ni CEDEAO sigibagaw. U bɛ tɔnden jamanaw don. U y'a laɲini ta ɲɔgɔn fɛ i yɛrɛ ko f'u kan ka sariya bato barisabu u sɔnna u y'u bolonɔ bila la. Nka ayiwa monsieur Habib bɔra ka min fɔ e bɛ se k'o jaabi cogo jumɛn? Yɔrɔ nin na yan'an ka kuma di an ka lamɛnli fɔlɔ ma n'o ye Dramane Jakite ye. T'a fɛ Konate an tulo b'i la. O dalu t'a bolo. CEDEAO sigilen n'i y'a tariko lajɛ a laɲini dɔw bɔra anw yɛrɛ ka masakɛ la. Musa Tarawele o n'a ɲɔgɔnnaw. K'a fɔ an ka jamana ninnu filɛ n'i y'u lajɛ u caman bɛ kɔgɔdugu yanfan u bɛ caman bɛ désert yanfan de fɛ. Climat ni o ye waati n'a a kɛcogo ye o ɲɔgɔn de b'an bɛɛ ka jamana kan. Fɛn caman bɛ yen o ye kelen ye an bolo gɛlɛya kelen b'an an ka jamanakɔnɔdenw kan. An bɛ se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan. Parce que anw de bɛ se ka ɲɔgɔn faamu ka baara dɔw boloda walasa k'an bɔ o gɛlɛyaw kɔnɔ. Laɲini nin na tiɲɛ de k'a fɔ ko Faransi bɛ n'o sigi anw ye mun na CEDEAO sigili mun ne ma ɲɛ t'o la k'o bɛ se ka Faransi arranger ka tɛmɛ anw kan ɲɛ t'o la quoi o dalilu a ko di n'o b'a bolo kuma ka nɔgɔn k'a fɔ dɔrɔn k'i da fɔ kuma la dɔrɔn bɛɛ bɛ se k'o kɛ o n'i ye kuma fɔ a dalilu da kan. Ne t'o ɲɛ ne m'o ye m'o kalan o la m'o ye yɔrɔ si k'a fɔ ko CEDEAO ye Faransi ka fɛn dilan mɔgɔ b'a fɔ ten dɔrɔn o da la kɛ n m'a fɔ n ko Faransi m'a ɲini ka a mara dɛ n m'o fɔ i bɛ se ka fɛn dɔ bɛ se ka dilan ɲɛna i yɛrɛ sago tɛ mais i b'a ye komi i se t'a la i b'a ɲini k'i bolo dɔ don a la ka yɔrɔ dɔ contrôler walasa i ka se ka nafa sɔrɔ a la o bɛ kɛ o. O bɛ kɛ o mais o ni u y'a dilan o tɛ kelen ye o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye k'a fɔ ko CEDEAO ma foyi kɛ anw farafin anw ye an ka gɛlɛya ɲini na o tɛ tiɲɛ kuma ye o Mali kɔnɔna u ye dɔ kɛ en 2012 ni CEDEAO mɔgɔw tun tɛ n'u ka dɛmɛ tun tɛ an k'o tiɲɛ fɔ Azawadi tun bɛ kɛ État ye an ka banbaganciw kɛlen ka Azawadi ko in daminɛ ka kuma fɔ CEDEAO y'a kɛlɛ kɛ ni anw ye diɲɛma ɲɛkɔrɔ diɲɛ fan bɛɛ k'a fɔ k'u tɛ sɔn ko Mali ka tila CEDEAO y'a fɔ k'a kɛlɛ kɛ an b'u waleɲumandɔn o la Faransi fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛna a bolodala k'a bɛ n'an ka jamana kɔnɔ MISMA de tun don MISMA CEDEAO ka mission de tun don kɛlɛkɛdenw de tun don mun y'a a nali yɛrɛ sumaya k'a gɛlɛya o yɔrɔ la an b'a fɔ ko diɲɛma Faransi sen b'o la parce que a y'a ye ni o ko taara ɲɛfɛ o da tɛna ja ale yɛrɛ ka nafa dɔ ɲini sira la an k'o waleɲumandɔn kɛ CEDEAO ye u tun y'u seko kɛ u y'o laɲini k'a baaraw lasabati mais a ko sumala parce que wari bɔyɔrɔ la dɔw y'u bolo b'u yɛrɛ kɔnɔ pays dɔw ma mun ka u ka wari bɔ joona wari ko de ye ko in yɛrɛ tɔ bɛ sumaya u nana fɔ ko Nations Unies ka olu dɛmɛ ni wari ye bon Faransi n'a ko ta a kɛ a yɛrɛ ka ko dɛmɛta ye Nations Unies la bon o de y'a ko gɛlɛya mais hali n'a ye gɛlɛya bɛɛ MISMA nana o mais ne tɔgɔ fɔ a mana a kumana a tun ka baara kɛ cogo min na ma se k'a kɛ o cogo la ka da ni gɛlɛyaw kan Faransi ni minnu wɛrɛ tun tɛ fɛ a ka kɛ a cogo la donc an ka fɛnw bɔ ɲɔgɔn na ne bɛ fɛnw bɔ ɲɔgɔn na de min bɛ min minɛn kɔnɔ ka bila kɔnɔ CEDEAO bɛ waleɲumandɔn u ye anw Mali dɛmɛ ka Azawadi ko in kɛlɛ CEDEAO bɛ waleɲumandɔn u y'u fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u ka force sigi sen kan ka na anw dɛmɛ Mali kɔnɔ yan n'o ye MISMA ye hali n'a initiative ma kɛ an sago ye mais a kɔni kɛra donc an ka n'a fɔ an bɛ den ni ji bɛ école ji bɛ fili non ne m'a fɔ ko CEDEAO bɛ tɛmɛ ka ɲi ko fiɲɛ t'a la fiɲɛ b'a la ne yɛrɛ y'o sɛbɛn ka tɛmɛ y'a faamuya mais min n'a y'o kɛ n'o ɲuman o fana ka dɔn CEDEAO bɛ yɔrɔ min na an mago bɛ CEDEAO la o de y'a to an ka hamabaw kɔnɔ sinon bi b'a to an ni CEDEAO bɛ mankan in na o an ka ministre dɔ tun dabaya kuma dɔw fɔ an ka jamanadenw yɛrɛ bolo ko an bɛna bɔ CEDEAO la non n'i y'o ma bɔ CEDEAO la kun de b'a la o kun de b'a la n'i y'o ma bɔ kun de b'a la
donc a kora nafa dɔ de bɛ yen an kan n'i y'a ye ninnu yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan n balimakɛ n'i y'a ye an ka minisiri ninnu farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ taa laɲini kɛ ko an ka sigi u ka sanction wuli o kɔrɔ ye di o kɔrɔ ye ko an mago b'u la de ayiwa caman dɔ n'o tɛ mun b'u yɛrɛ sɛgɛn u yɛrɛ b'a dɔn ko fɛn min yɛrɛ kɛ man di wala a tɛna kɛ mun b'u yɛrɛ sigi ka taa u sigi u malo kɛnɛ kan u y'o risque bɛ ta mɛ u taara fɔ kɔni k'u ka fɛɛrɛ kɛ ka o sanction wuli olu ka segin ka na jɛkulu kɔnɔ parce que vision yamaruya dɔ bɛ ka taa mali kun kan burukina kun kan guinée kun kan lakana fan fɛ olu kɔ ala k'olu de b'a kɔnɔ olu bɛ se ka u dɛmɛ o la ka tɛmɛ u yɛrɛ kan kosɛbɛ u nana argument k'a fɔ k'u ka a to olu ka segin ka na bon ka bɔ kuma na tɔn bɛɛ n'a fɔ n ka kuma daminɛ la o kɛlen don n balimakɛ tɔn bɛɛ n'a sigi kan don kɔmɔ bɛɛ n'a don kan don voilà donc n'i donna kɔmɔ la n'i donna tɔn na k'i bolo di k'a fɔ bɛ don ni donkan kan i b'o labato n'i m'o labato ni tɔntigiw k'u b'o ɲangi di kan i bɛ sɔn o ma kɛ il faut assumer là il faut assumer i fɛ n'i bɛ se k'o kun k'i ɲɛsin i ka jamana ma ka fɛn dɔ dilan i b'o kun k'i ɲɛsin i ka jamana ma k'o fɛn dilan mais kana fɔ i bɛ nkalon ni tiɲɛ k'a ɲagami ɲɔgɔn na o tɛ e ta ɲɛ o tɛ kɛ sababu ye fana i ka jamanadenw bɛ se ka faamuya ɲuman sɔrɔ ka e yɛrɛ dɛmɛ i mago bɛ dɛmɛ min na ka se k'o k'i ye ne bɔ kuma dɔrɔn bɛ na an ka CEDEAO ka sariya sɛbɛnba caman de bɛ yen mɔgɔw kan ka ɲini ka mun kalan o ye protocole dɔ signé en 2012 o bɛ boli sanction dɔrɔn kan ni CEDEAO jamana ye CEDEAO ka sariya sigilen lasɔsɔ donc mun bɛ se ka kɛ o b'o kɔnɔ protocole dɔ fana signé fɛ 2001 n'o ye jamana marako ɲuman protocole de gouvernance o fana bɛ yen donc mɔgɔw k'o ɲini k'olu dɔn ne ni k'a fɔ bɛ mɔgɔ la gosi a ɲini k'a dɔn fɔlɔ fɛn jumɛn don a sigilen mun kan i k'o dɔn i ka sɔrɔ k'a fɔ i b'a kuma kɛ mais anw bɛɛ da bɛ nin kuma ninnu na ten CEDEAO bɛ tan ka sɔrɔ an t'u sigi an t'u ka traité wɛrɛ an t'u kɔnɔ k'o dɔn u sigila sariya min kan an t'o dɔn u ka sigili laɲini min an t'o dɔn u ni anw baara ɲɔgɔn bɛ cogo min an t'o dɔn san tɛmɛn'o la o gɛlɛya dɔ binna n bɛ bɔ kuma hakɛ to gɛlɛya dɔ binna Côte d'Ivoire kan les années 2010 gɛlɛya dɔ binna Guinée kan ka tɛmɛ o ni ɲɔgɔnna ninnu na mais anw ka jamana ɲɛmɔgɔ ye olu sanction voté Côte d'Ivoire contre la o ma kɛ o kɛra ayiwa bon n'o sera anw man bi an bɛ mun fɔ an b'a fɔ k'an bɛ mun fɔ ɲininkali ayiwa i ni ce la nin tun ye docteur Mamadou Konate n'ale ayiwa kalanfa ye droit ni relation internationale la sariya jo sariya o ni ayiwa ko kan ko kɔnɔbɔli ɲɛnabɔli jɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na yan'an ka balimakɛ Munutumu Kani bisimila an bɛ kuma di Dramane Jakite ma ka bɔ Bamako fɔlɔ Jakitekɛ i ni wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn docteur Mahamadou Konate ale kumana kosɛbɛ CEDEAO ka laɲini min y'a to Union africaine ye ɲangili to a sen na a n'an balimakɛ fana Habib Ouattara fana bɔra ka hakilinaw di an bɛna monsieur Kani fana ta voilà ayiwa kuma b'i bolo i bisimila bon ne kɔni ye mun faamuya ko in na fédération ko ye comme Mali la Guinée ani Burkina Faso allo ouais an tulo b'i la t'a fɛ voilà bon comme Choguel yɛrɛ premier ministre yɛrɛ pasera bi a taara Burkina ni président yɛrɛ ɲɔgɔn ye bon t'a fɛ an tulo b'i la allo voilà bon ne kɔni bolo n ko fédération ko in bon ne bolo basi kɔni tɛ quoi an tɛ ka kuma fédération kan fédération dɔrɔn tɛ dɛ an bɛ ka kuma na ayiwa Union africaine n'o ye farafinna gun kelenya tɔnw ka u ye t'a fɛ olu ka sanction ko in ko tɛ yan awɔ voilà bon ne kɔni bolo la Mali kan ka se k'a yɛrɛ retirer ka bɔ CEDEAO ko in de la CEDEAO kɔnɔ ko in de la quoi munna et puis ka monnaie tigɛ a yɛrɛ e ko de o de kɔni ye ne kɔni ka wuli d'accord o diyara n ye kosɛbɛ ayiwa Jakitekɛ i ni ce ayiwa sisan an bɛ segin ka taa Bobo Jula so n'an balimakɛ
munu tamu i b'a kɛ to kani bɛ nɛgɛjuru kan ale fana an ka dunan ye ka bɔ Bobo Julaso ale ye l'Express du Faso ɲɛmɔgɔ don kunnafoni gafe sɛbɛn don ayiwa monsieur Kami i ni wula ani wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di bɛɛ ka kɛnɛ yɛrɛ bɛ ayiwa i bisimila i bɔra ka docteur Konate ka kuma kan mɛn ani Jakite a bɛ ka kuma ayiwa laɲini min taara dunuya farafina gun kelen a tɔn n'o ye Union africaine o ni CEDEAO u y'a fɔ ko ɲangili min gosira Burkina Mali ani Laginɛ kan k'olu tɛna wuli ayiwa caman b'u yɛrɛ ɲininka i n'a fɔ ni Jakite y'a fɔ cogo min na olu bɛɛ b'a ɲini ko Mali ni jamana tɔw k'u sen bɔ CEDEAO la ni dun y'a lajɛ k'a sɔrɔ o don na dɔrɔn ayiwa a jamana saba minisiriso saba minnu ɲɛsilen bɛ ko kan olu ye laɲini boloda walasa ka ɲangili ninnu ka sanction ninnu ka wuli nka e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye aw yɛrɛ fɛ aw minnu ye kunnafonidila baaraw ye ani maaw bɛ kuma ani faamaw bɛ kuma ani dugudentɔnw bɛ kuma ani denmisɛnnin sifinw ni musow bɛ kuma hakilina jumɛn b'i fɔ o yɔrɔ ni fanfɛla la i bisimila. Voilà, amitié, bon, il y a eu à Bukramina, Mouksamama, Mamoya. Parce que wakati mina Union africaine qui a sanctionné Yaouli. Mais en même temps, c'est bien au sanctionné, à Ido Farakan, il y a tout bien, à Yo Blas, il y a un cadre de Farakan. Alors, Mouksamama Famou, mais on voit c'est bien le ma. Tu vois, c'est bien où est-ce que mon bas l'offre, c'est bien où il est assuré, très mal, assuré, à la loi est mal. Donc, on va faire tout là. Donc, c'est bien où on a manqué. Bon, on a des folles, et intellectuels, nous, c'est-à-dire que nous, quand on a c'est d'abord une africaine récemment au talon. Parce que moi, c'est d'abord président Leblanc, et puis voilà, nous irons combien, on va faire bon, anti-militaire. Alors que nous, c'est d'abord les mots bas qu'on a. Nous, techniciens, domaine d'économie, donc à ta serauma, électricité, la fière année politique, Parlement européen, c'est-à-dire l'Assemblée européenne, pour la justice. Donc, ça veut dire que au titre Sariata, c'est-à-dire que mon rôle est baraqué, mais baraqué, on y a que, on y a Takafle, Burkina, Mali, Ani, la Guinée. Parce que pour le cas au Kera, le coup d'État Kera, c'est d'abord qu'on a beau long. Donc, pour le cas au Kera, nous, le grand cas, pour que, au cas de sécurité, nous, le corps constitutionnel là, on se dit à courter, ayo sera bi, ayo sera ira, on le sait, c'est bien au cas barré. Parce que c'est bien au type du cas, ni, en tout cas, ni l'âme que pour galérer. Mais bon, ça n'a pas fait moyen. Pourquoi mon a, si ça Burkinani Malita, à ma kelela, on se dit à ma, oui, ka fangate ka tenyo ka sonsi tenyo kan na andeme wala fana ya fle c'est bien qu'il y a la terre je crois que au Bénin on a fait ko on no Accra oui qui me dit que Accra no ko on a fangate ka kan ni a famu dès que ya fondron ana mo wala Burkina ni Bamako on tam bora ka ko non en tout fait parce que François le CDAO ko fait François parce que mo re ta le CDAO il donc o bébé CEDEAO le boulot o bébé en bel boulot alors quand il a mon la CEDEAO est mis non c'est CEDEAO de cas un Côte d'Ivoire ka président de CEDEAO là Bénin Togo mais c'est cas pour le Tchina Burkina alors que na Tchina amna na o soro donc faut au bon mi doara pour ka kanya na boli mais mo ta famena o no se nda tra mina o bo o kan ka se donc ka se wa akenima Oki auto long. Il faut not for more. Not a big Yamana. I should take a boss down. On boss down like you. But Yata,
Côte d'Ivoire, Mali, et Burkina, par exemple, au Doux, Jamna Savane. Alors, du coup, on a une nature à Minami. N'a pas de bosse d'aola, de la Grèce, en Cali. Avec la bosse d'aola. Aïwa, c'est ça. Il veut nega juruka, mina kuma di ambalmake flabe nega juruka. Aziz Jara oni aïwa chefolo kulwali. Aziz inula. Jirake. Allah Touré. Kakene somro bedi. Sarate. Aïwa, kuma bibolo. Ibisimila. Bon, kuma ebi nyafamia. Parce que ni c'est là ka décision ni quoi. Ouais, c'est pas décision ni ça veut dire ne pas forcer là mo ko ka loi ku ya ma donner parce que pas loi ne bu appliquer ne bu loi ko de quoi. Ah oh. Loi ko parce que faut ni ko da ni que politique ça de faire ou bien comment de faire. Mais en de problème Mali Burkina la Guinée en de sécurité problème ko de là. Bon, au loi nous c'est là loi ko quoi parce que au moins prévoir quoi. Bon na ko sécurité bi dara il veut qu'on ni ko ta kera politique ka ba au solution pour là. Ako ko ka au luka to ka boye ou ka politique mo ko tri ka to ko manya na bon au cas de la quoi. Parce que il faut qu'on la gueule pour les gars kera nyedo mais problème mais sécurité quoi ali États-Unis sécurité quoi to lu bolo ate fa lu bolo. Donc maintenant, on va faire quelque chose de sécurité en tout cas à 100% là, mais à 90%. Donc maintenant, on fait l'élection que on fait l'eau matrafa. Aïwa, Aziz, ika kumala tigete ibe haketo. Ika kumala tigete nga frontière fanga mawre de benani ni jekulu fly. Uye aïwa dogodali uke ka fo ko bina la ben chogo mina. Ulu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'ulu ye furancɛ fanga de u mana sigi kama ko kalo fila san fila e b'a hakɛ to k'ulu bɛna fanga bila ka ayiwa kalata ni fɛnw kɛ nka o de bɛ ka janya a bɛ ka yɛlɛma olu yɛrɛ ni CEDEAO bɛnn'a kan o de ko don. O yɛrɛ ye min ye parce que CEDEAO b'a fɔ k'u ka délai de fɔ bon délai i bɛ délai fɔ fɛn na ni fɛn min cɛ b'i ye quoi mais fɛn min tɛ k'i ye kɔni n'i ye délai fɔ la i b'o fɔ dɔrɔn de ka kuma b'i da kɔnɔ n'o tɛ k'a fɔ ko a bɛ se ka ko ka bɛn o kɔnɔna na o tɛ se ka kɛ o. Bon donc n'a bɛ se ka ko kɔnɔna na n'a bɛ se ka bɛn hakɛ min kɔnɔna na hali ni dɔ de bɛ fara a ka délai fɔlen kan ka dɔ fara délai kan o tɛ juguman ye o ye pour que parce que i bɛ laɲini min ɲini i k'o laɲini sɔrɔ quoi. Donc n'i m'o laɲini sɔrɔ dɔ ka fara délai kan pour que a bɛ se ka dɔ k'o laɲini na cogo min na après que jamana bɛ se ka sira sɔrɔ quoi mais tant que o ma kɛ a bɛ délai min ye délai min ka bere de ye arme de ye u b'o opposer pour que a ka se ka taa kuma na quoi n'o tɛ o t'a ɲɛnabɔ. Ayiwa Jarakɛ ayiwa o faamuyara i cɛ nin diyara n ye kosɛbɛ. Ayiwa an bɛna tulo kɛrɛ bɔ yanni an ka segin ka na kuma di an balimakɛ Cɛfolo Kulubali ma ani monsieur Habib Ouattara ma. Ne ye Jɛnɛba Lobo Tarawele ka bɔ Kayi radio kɛni a bɛ dugu kunnafoni di a bɛ jamana kiban kunnafoni di a bɛ duniya fɛrɛkɛ naani bɛɛ lajɛlen kunnafoni di ni président kumana u bɛ kuma radio la an b'a lamɛn an bɛ ministre ka kumaw lamɛn an bɛ kuma bɛɛ information bɛɛ sɔrɔ à travers la radio. Foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan halisa aw bɛ an b'a fɔ de kɛnɛ kan nɛgɛ ɲɛ 12 o ni sange 41 tɛmɛna yan nin waati kɛrɛnkɛrɛn na Washington DC Amérique faba kɔnɔ an bɛ segin ka na kuma di an ka dunanw ma a n'an balimakɛ Cɛfolo Kulubali ka bɔ Bamako. Cɛfolo i ni wula. I tulo bɛ n na Cɛfolo? An tulo b'i la. Ayiwa i bisimila i bɔra ka kɔrɔfɔkanw mɛn
ayiwa sisan an bɛ kuma di ma yan'an ka segin an ka dunan kɛ ma monsieur Kani ani Watara olu b'an bolo nɛgɛjuru kan ni ɲininkali b'i fana fɔlɔ k'a lase u ma o bɛ yan ayiwa i bisimila. ok ala k'an bɛn sababa ma. amina. n bɛ foli kɛ VOA lamɛnbaga tun bɛɛ lajɛlen ani VOA kanubaga ani VOA baarakɛbaga bɛɛ lajɛlen na n bɛ foroba foli la. o diyara n ye kosɛbɛ n cɛw la. bon an ka ɲininkali fɔlɔ ye min ye i n'a fɔ ne yɛrɛ an ka dugutigi de la ka ɲininkali dɔ kɛ an ka marabaga dɔ la donc ne bɛna o ɲininkali kelen pe de kɛ tellement hadamaden i ka sigiyɔrɔ n'i ka sigiyɔrɔ kalayala i bolo k'i ka sigiyɔrɔ gɛlɛya c'est à dire ni minnu bɛ sigi la olu t'i ka degun dɔn u t'i ka degun ta k'a kɛ u ka degun ye u kan ka se ka wuli ka jɔ ni cogo min k'i ka degun na n'u t'u fɛ k'o sigi o kɛcogo la yalima a bɛ bɛn ye i ka se ka fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ i yɛrɛ fɛ min bɛ se k'a to i bɛ se k'i ka degun ta i yɛrɛ wa yalima o bɛ se ka kɛ sababu ye i bɛ sigida min na n'o sigida y'i tɔɲɔ o sigida mago ci la i ka se ka bɔ o sigida ka mara kɔnɔ k'a k'i yɛrɛ ta ye wa ne ko ɲininkali kɛ an ka invité fila la. ayiwa an bɛna kuma di Watarakɛ ma n'a b'i jaabi kɛ o tɛ. ok d'accord ayiwa monsieur Watara i bɔra ka cɛfɔlɔ Kulubali ka ɲininkali lamɛn sisan jaabi jumɛn b'i bolo k'a las'a ma. Habib. ani ce kosɛbɛ n ka foli b'a bɛɛ ye. o diyara n ye kosɛbɛ. Kulubalikɛ yɛrɛ fana fora. mais ne yɛrɛ bɛna kuma nin ta ka taa kɔfɛ dɔɔni. Jakite ye kuma dɔ fɔ ni ale taara ne ka ɲini sira fɛ. ka ɲini yɛrɛ bugu yan ni ne ye ale ye kuma dɔ ta ka fɔ kana n'a fɔ ko tuma dɔ la fana CEDEAO ye layiru ta k'a fɔ k'u bɛna baara kɛ ni Burkina ni Mali jamana ye ka taa sécurité kuma fɛ ko mɔgɔw banna mais tiɲɛ yɛrɛ la ne kɔni cɛn di Jakite ma mais Kani ka kuma nin ale ma bɛn ne ma fɔlɔ parce que an ka nin kuma nin bɛɛ a fɔ ɲɔgɔn ye an b'a faamu a y'a lɔn k'a fɔ ni mɔgɔ ko o délai ko mais transition ɲɔgɔn na ni CEDEAO y'a bolo gosi a tɛ wuli ka bɔ a kan ni CEDEAO bɛ fɛn min fɛ ka kɛ n'a sɛbɛ ye a bɛna kɛ voilà mɔgɔw ka kuma nin tɛna to CEDEAO wuli se ka ban ka ko dɔw kɛ CEDEAO yɛrɛ nin a goyeni tɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a ko nin a goyeni la sisan Afrique jamanadenw hakili la voilà donc maintenant ka taa Kulubali ka hakili jagabɔ ko fan fɛ ne bɛ ka min fɔ africain jamanadenw bɛɛ ye n'an bɛ fɛ ka anw yɛrɛ sɔrɔ bibi nin na fo an k'an ka mɔnɛ nin yaala parce que an tɛ se ka to nin sigi nin na ka se nin kuma caman nin na ka se nin fagali nin na ka se nin Afrique sigiya goya nin na ni an yɛrɛ t'an yɛrɛ ka wari dun ni an kɔni ko Faransi ka militaires na ka minɛnw ta ka bɔ an ka dugu kɔnɔ an bɛ se ka to u b'o ka minɛnw ta ka bɔ an ka dugu kɔnɔ ni anw tila ka sigi ka fɔ ka wari dilan ka di anw ma ni an b'o dun pour ka kɛ maa ye donc Kulubalikɛ ne ka miiri la an ka ɲi k'a ɲi bolo di ɲɔgɔn ma le ka bɛn kelen ma a kuma kelen fɔ a kuma kelen ye yɔrɔ min ye an ka souveraineté tɛ se ka na pepepewu ni mɔgɔ wɛrɛ de bɛna wari dilan ka di an ma an b'a dɔn an difa kɔnɔ ni mɔgɔ wɛrɛ de bɛna wari dilan ka di anw ma an bɛ taa ka a di an musow ma u bɛ nasɔngɔ kɛ n'a ye donc an ka ɲi k'o faamu an africain ka ɲi ka se ka sigi bibi nin na Mali ni Burkina ye sira ɲini ta ni Guinée ye nin sira ɲɛnaman don a bɛ se ka tan ta mais hakili ɲɛnaman don ni dugu dɔ nana na bɔ CEDEAO la ka fara an kan a bɛna fanga d'an ma mais ka fɔ k'an bɛna na CEDEAO nɛgɛ ka don nin président b'a kɛra politique sira kan a ka ɲi n'o nana sɔn ka sanction wuli a ka ɲi parce que ni sanction wulila a bɛ dugudenw lafiya a b'a africain bɛɛ kɛ an bɛ kɛ uni ye mais n'o tɛna se k'a kɛ problème min bɛ anw tɔ digura min t'olu dugu tɔw digura an ka ɲi ka fara ɲɔgɔn kan k'o problème tɔgɔ kɛlɛ f'an ka kɛ ɲɔgɔn kan mais ni dugu wɛrɛ nana fara an kan a bɛ fanga d'anw ma dɔɔni dɔɔni dugu la kun bonya a b'a kɛ to an balimaw silamɛw. ayiwa i bɛ to nɛgɛjuru kan an bɛ segin ka na kuma di ma ni monsieur Kani bɔra nka yan an bɛ segin ka na Amérique a kɛrɛnkɛrɛnna an bɛ taa New York ani Philadelphie an balimakɛ Abu Dramane Traoré ale bɛ nɛgɛjuru kan Abu i ni wula.
Amara tla monsieur Touré. Somɔgɔw bɛ di? An bɛ Ala tanu, Ala rabi. Ayiwa i bisimila i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn kuma b'i bolo. Ok, sa n ka foli bɛ yan ni lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen. O diyara n ye kosɛbɛ i ni ce o la. Monsieur Touré kuma na surunya la i ka professeur y'a fɔ cogo min na diɲɛ sigi jɛkulu bɛɛ bɛ sigi kan de kan. O ye tiɲɛ ye. Mais jɛkulu mana sigi kan kan aw bɛnna min kan a kan ka labato bɛɛ de kan. Problème ye ne bɛ fɛ Afrique jamana CEDEAO ni Union africaine ka côté la o ye u bɛ par exemple jamanadenw ye degun na u bɛ jamanadenw bɛ wuli ka jɔ kɛ u tɛ kuma maintenant fanga dafi min filɛ ne yɛrɛ tɛ fanga dafi fɛ n'i y'a dan ne ma a man ka kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mais mun de bɛ na nana Afrique jamana ninnu na kɔsa in na c'est pas parce que Sudafrique sigilen b'a ka kan kɔnɔ a wulila k'a fɔ e bɛ baara la e monsieur Touré bɛ ye président ye i bɛ baara kɛla ɲɛma ka t'i dafi parce que ale b'a fɛ ka kɛ président ye jamanadenw de bɔra CEDEAO y'i ɲɛ tugu o kan ne ka problème b'o yɔrɔ de la ni an ye bolo bila sɛbɛn min na k'an k'a bato bɛɛ ka o bato mais olu ka problème bɛ min bɛ CEDEAO la jara mɔgɔ k'u ɲɛ tugu a kan k'a fɔ jamanatigi ninnu b'olu yɛrɛ de kunkolo makaran ka tɛmɛ jamanadenw kan donc club dɔ de don ni fermé don o de ye ne ka problème ye n'o tɛ fɛn bɛɛ kan mɔgɔ kan ka sariya kan ka bato c'est-à-dire professeur y'a fɔ cogo min na sariya kan ka bato mais bɛɛ de kan k'a bato ayiwa o de y'a laɲini ye o de ye laɲini ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna quoi bon ale ko mɔgɔ si tɛ ni ala yɛrɛ tɛ mɔgɔ si tɛ dafalen tɛ fili bɛ dɔw fɛ seereya fan fɛ fili bɛ ninnu fan fɛ mais an ka tiɲɛ de fɔ ɲɔgɔn ɲɛna il faut ka yɛlɛma don Afrique yɛrɛ organisation hali Nations Unies docteur ye min fɔ fana a y'a fɔ ko a ko kɛra waati min na Laginɛ a kɛra ka tɛmɛ a kɛra Côte d'Ivoire la Mali tun bɛ jamana min na minnu ye Côte d'Ivoire ɲangi ayiwa a tuma na a y'o de fɔ ko Mali tun bɛ jamanaw la n y'o mɛn monsieur Touré mais ka kuma la surunya ko min kuma tɔ ma yɔrɔ fɛn caman man ca mais o min kɛra o ɲangili min kɛra o ɲangili min bɔra CEDEAO bolo ni économique ni a tɛ CEDEAO ka ale yɛrɛ ka an ka sɛbɛnw lajɛ a tɛ CEDEAO ka statut la a t'u ka sɛbɛnw na i bɛ sɔn o fana ma ayiwa a ma fɔ a fɔra ko ayiwa yɛlɛma donna a ko la san 2012 la e y'o yɔrɔ jateminɛ o yɛlɛma kɛra jumɛn sanction économique tɛ CEDEAO ka statut la mɔgɔ a y'a yira n na a tɛ yen ayiwa Traoré an bɛna taa Philadelphie n'an balimakɛ ayiwa Mamadu Ben Jakite ale bɛ nɛgɛjuru kan Ben i ni wula n b'a ni wula i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di tɔɔrɔ si Mohamed ayiwa i bɔra ka an ka kɔrɔfɔkan mɛn maa caman kumana n'a laban ye Traoré kɛ ka bɔ New York nka a yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye ka ɲɛsin ni ɲangili berekow ni ayiwa min bɛ se ka Mali jamana fan Laginɛ ani Burkina yɛrɛ bali k'u sen don jɛkuluba ninnu ka lajɛw la n'o ye farafinna gun kelenya tɔnw ni ayiwa jamanaw ka nafasɔrɔ sira jɛkulu n'o ye CEDEAO ye i bisimila Mohamed i ko Jakite Jabate de Jabate i b'a kɛ to kuma diyara an fɛ ne b'i fo ke mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an lamɛn ni waati na k'u bɛɛ lajɛlen fo ka foli kɛ an ka sɔrɔsi minnu sara ni kɛlɛ in na Ala k'u dayɔrɔ sumaya ka yafa k'u ma minnu bananen don Ala k'u ka banaw nɔgɔya Ala kɛnɛya d'u ma Mohamed ça kuma dɔw bɛ fɔ souvent kabako dan de don cogo jumɛn na an bɛ ka taa baga CEDEAO ma CEDEAO ka loi o sɔrɔsi ninnu ye loi jumɛn violé fɔlɔ o y'anw yɛrɛ ka jamana sariya ye constitution an yɛrɛ ka sariya sariya sunba ye kuma min fɔ k'a kana kɛ parce que kɔlɔlɔ min b'a la o y'o de fɔlɔ violé fɔlɔ maintenant an y'o violé an bara an ni jama tɔw jɛlen don fɛn min na fɛnɛ an y'o fɛnɛ violé maintenant an bɛ tila ka na tuguni ko non olu ye min fɔ an ye min violé o tɛ foyi ye olu fɛnɛ ye min fɔ o tɛ foyi ye mais an ka segin ka na non an tɛ segin ka na Mohamed sɔrɔsi ninnu ye fanga ta Burkina Mali jumɛn de bɔra kɔlɔlɔ la mun bɔra la fagali bɛ ka kɛ cogo min na a bɛ juguya la ten de Burkina o don mɔgɔ min sara a ka ca mɔgɔ 100 ye a bɛ ka k'an bɛɛ sigilen ɲɛna de o sɔrɔsi ninnu nana ko ni sɔrɔsi dɔ ninnu olu taara président minɛ ko président in tɛ ka baara kɛ ka ɲa o min nana dɔ fana nana k'o fana minɛ k'o tɛ ka baara kɛ ka ɲa o fagali kelen bɛ ka continuer
ne ko an ta hakili la baara wa an ta hakili la munumunu k'a fɔ sɔrɔdasi ko dɔrɔn tɛ k'a fɔ ko président ko tɛ jama ka jɛ ka hakili fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka ni kɛlɛ in kɛ cogo min kɛlɛ in kunbɛ cogo min na parce que kɛlɛ in fanga ka bon ni fɛn bɛɛ donna diinɛko la o fanga ka bon mais an bannen don bɛɛ ma an bɛ ka la CEDEAO dɛ Union africaine dɛ Mali ni Burkina olu ka fara ɲɔgɔn kan jɔn ka sira b'o la a bɛ taa min fantan fila fo a t'e bolo a tɛ ne bolo n'an fara ɲɔgɔn an bɛ se ka mun de kɛ. mais Laginɛ fana b'a la o. mais u yɛrɛ bɛɛ ma sɔn Laginɛ ya sɔrɔdasi b'olu bolo wa. a bɛ ka fisa n'olu ye. bɛn kan'o fɔ dɛ. mais non wala a bɛ ka fisa n'olu ye parce que sɔrɔdasi t'olu bolo u ye kɛlɛ jumɛn kɛ o de la kɛlɛ jumɛn kɛ. donc o ye fɛn ye ça fait nin ye propagande de ye ka jamana kɔnɔdenw tromper hali bi ka jamana kɔnɔdenw bila fili la hali bi ni fili bɛ mun ɲa dɔrɔn an ka sigilen to fanga la dɔw bɛ k'a fɔ ko CEDEAO bɛ mun ɲa hali ko sisan na CEDEAO ma 30 miliyari juru dɔ Mali la o bɛɛ la Mali bɛ kulo da la ko ka dɔ wɛrɛ d'u ma e ye CEDEAO neliko kuma min Mali la tuguni mais parce que u kɛlɛ in tɛ Mohamed kɛlɛ in bɛ fɛn kelen dɔrɔn de nɔfɛ dɛ élection ko in dɛ n'o bɛ ka fɔli min kɛ dɛ o de Mali dɔw kulo la CEDEAO b'o pression min kɛ dɛ ani Union africaine b'o pression min kɛ dɛ o dɔrɔn de Mali dɔw kulo la kɛlɛ in bɛɛ y'o dɔrɔn de sinon Mali ka kɛlɛ a daminɛ fo sisan CEDEAO de bolila k'an kunbɛn. o tuma dan tɛna kɛ furancɛ fanga na wa. mais i mana mɛn cogo o cogo i bɛ nege bɔ sɔrɔdasiw tɛ ka nege bɔ mɔgɔ la nin ya u bɛ ka nege bɔ mɔgɔ la dɔɔni dɔɔni o mɔgɔ tɛ ka kuma dɔɔni dɔɔni ya u bɛ ka nege bɔ mɔgɔ la parce que problème min don o tɛ Burkina ye dɛ. Burkina ta o bɛ juguya n'a tɔ bɛɛ ye parce que olu b'u dacogo la nin ta olu b'u sacogo la olu tɛ changer olu parce que olu bɛ Mali mana min fɔ olu bɛ ayiwa bɛɛ ni ce la monsieur Kani b'an bolo yan ale bɛna kuma jaabi waati kɛra a kuma bɛ d'a ma sisan ayiwa monsieur Kani i tulo b'an na. oui n tulo b'a la. ayiwa i yɛrɛ ko di nin ko in na i bɔra ka kumakan caman mɛn e ko di. non parce que on tɛ dɔ ye man ka kuma faamaya ka ɲɛ parce que n ko o tun ko CEDEAO y'a wuli k'a bɛna na force militaire bila militaire kɛ ɲɔgɔn kan ka na an ka jamana ninnu dɛmɛ o mɔgɔw wulila k'a fɔ ko o tɛ sɔn na non a ma kɛ comme o wulila ten parce que o m'a faamuya de CEDEAO ma expliqué ka ɲɛ o m'a kɔrɔfɔ ka ɲɛ mɔgɔ ye mɔgɔ m'a faamuya olu b'a kɛra ten n'o tɛ ni CEDEAO min bɛ yen CEDEAO bɛ cogo min na sisan parce que a tun bɛ bilala ten kan wagati min na ani sisan wagati min kelen tɛ donc CEDEAO yɛrɛ kan ka filɛ a ka baarakɛcogo kan ka yɛlɛma cogo min na pour que ka bɛn ni jamanadenw ka miiriya ye parce que i y'a ye président Mali président nana an fɛ a b'an fɛ sisan ko a y'a fɔ ko démocratie ani sécurité mais sécurité olu bila ɲɛfɛ yanni démocratie ka se alors que CEDEAO bɛ ka kɛ comme o bɛ se ka sécurité démocratie lu bila ɲɛfɛ ka ɲina ko ni sécurité ti mɔgɔ yɛrɛ tɛ se ka vote kɛ donc o yɔrɔ la nin CEDEAO kan ka filɛ sisan o kan ka o yɛrɛ yɛlɛma cogoya min na u ka kɛ cogo yɛlɛma cogoya min na ka bɛn ni jamanadenw minnu ye n b'a fɔ Mali Burkina mais minnu jamanadenw minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ parce que n'o m'an sɔrɔ la sisan bon an tɛ Ala deli mais o ɲɔgɔn bɛ se ka sɔrɔ Côte d'Ivoire bɛ se ka Nigeria yɛrɛ sɔrɔ Nigeria n'a ka bi o ye déjà donc fo u ka sigi ka miiri CEDEAO kan ka kɛ cogoya min na ka kɛ kura ye maa kɔ fɔ ka yɛlɛma pepewu a kɛ ka kura ye a ka sariyaw ka bɛn ni jamanadenw ka miiriya ye n'o nana bɛn ka filɛ bɛɛ bɛna sɔn a ko la dɔ ye wari kuma fɔ ko fo an ka wari kɛ mɔgɔ si ma ban ko an kana an ka wari kɛ o an yɛrɛ n'o tɛ sera ka bɛn ale la donc i y'a faamu donc ça veut dire que fo an ka kɛlɛ sɔrɔ pour que an ka kuma nin ka kɛ kelen ye an ka miiriya ka kɛ kelen ye olu b'a kɛ n'an bɛ ko kɛ CEDEAO kɔnɔ parce que n'i ye CEDEAO ta jamana minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ n'u bɛɛ bɛnna k'u bɛ baara kɛ mais a bɛ kɛ comme fangaba lo yɔrɔ bɛɛ la voilà. ayiwa an bɛ segin ka kuma di monsieur Ouattara ma Ouattara e ko di nin bɛɛ la o kuma falen min kɛra nin ye kɔsan. Voilà, ne ka hakilata min ye cɛn bɛ an ka dɔncɛ fɛ mais an ka ɲi ka min faamu CEDEAO n'a ka ko bɛɛ ni CEDEAO kɔni ko ale bɛ fɛ ka dugu ninnu dɛmɛ u ka ko la
ka militaire yɛrɛ jama bɔ CEDEAO ye dugu joli ye fɔlɔ ni jugu min kelen kelen bɛɛ y'i soldat bɔ ka marifa d'u ma marifa tanya min yɛrɛ bɛ an na Sahel jamana yɛrɛ kɔnɔ f'an bɛ to ka marifa dari yɔrɔ wɛrɛ f'an bɛ fɛ ka marifa san ka na don an ka dugu kan an ka kɛlɛ kɛ an tɛ se ka marifa tɔgɔ sɔrɔ ko an ka dugu yɛrɛ kɛlɛ kɛ CEDEAO kɔni tɛ se ka dɛsɛ ka o marifaw sɔrɔ CEDEAO tɛ se ka dɛsɛ ka o mɔgɔw sɔrɔ min bɛna na dugu min difficulté ra n'olu dugu min y'olu ka membre ye CEDEAO tɛ se ka manqué marifa ni mɔgɔ ra n'o ko b'a fɛ bi u ba avion lu ta ka dugu bɛɛ sɛgɛrɛ k'u dali mɔgɔ ni ɛkɛ dan n'o jiginna yan ka dugu nin mana o b'a mana n'o y'a minɛ siɲɛ kelen u b'a ban siɲɛ kelen parce que guerre min bɛ mɛn nin yɛrɛ tɛ guerre ɲɛnama ye parce que a man ɲi an yɛrɛ b'a fɔra mɔgɔ min bɛ sara n'a ka ca militaire min bɛ sara ka ca mais ni CEDEAO y'a jogo don a bɛ se CEDEAO jigi la ni bi ko tɛntɛnni mun kan an ɲɛ b'a la c'est des détails o jigi la ni bi détail lo kan o n balimakɛ a kɔni kuma min fɔ tiɲɛ don mais an ka miiri la an ka hakili jagabɔ kɛ ka filɛ est ce que tiɲɛ yɛrɛ la ni CEDEAO ye mɔgɔ ba saba ɲɔgɔn ye ko kana na Sahel jamana ni minɛ o bɛ se k'an bɔ nɔgɔra wa o tɛ se ayiwa d'accord kuma laban min bɛ yen sisan mun de bɛ se ka kɛ nin jamana saba na walasa jamanadenw fana k'a dɔn nin jɛkulu fila nin ayiwa Mali Burkina ani Laginɛ olu ye ayiwa a sigibagaw ye u tɛ se ka bɔ a la ten dakuru ɲɛ kelen na waati o tɛ se ka bɔ a la ten ni dɛmɛ ma sɔrɔ ni CEDEAO kɔni kɛra CEDEAO hɔrɔn ye ni jamanadenw ka CEDEAO lo u kɔni kan ka jamanadenw ka gasi de filɛ o man kan ka taa dan u ka la loi gansan ma o kan ka tɛmɛ nin la loi ninnu kan a bɛ se ka la loi sariyaw boli dugu kan o ye tiɲɛ ye mais n'a bɛ fɛ k'aw jogo don ko dugu tɔgɔ nin dɛmɛ cogoya wɛrɛ b'o ra n'a y'a ta ni Burkina dɔrɔn ye depuis Jamida ka tuma na ministriw y'i bataki bila ka se CEDEAO ma k'o dari ko ka sabari ka na dɛmɛ di Burkina ma u ka se ka terrorisme kɛlɛ ni Mali ye mais o ye mun kɛ ayiwa nin diyara kosa waati sera aw ni ce ani baraji an ka foli bɛ Dr Mamadu Konate Habib Watara ani Numutangu Kanima a n'an lamɛnbagaw bɛɛ ma an ka foli b'aw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ayiwa ni bɛna dan sigi an ka bi jamukan na labɛnna an balimakɛ Cheikh Coro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Rob Maclean bolo n jamukan lasera aw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ nata la Vassouri